Ka bɛn bi tarata ma juillet kalo tile 28 san 2026 ni aw ka kunnafoni sentelima waati selen Maliba TV1 ale jabaranin kan aw ye maa miliyɔn caman ye ko waati o kɔnɔ. Mali ka furubaca ni sigikafɔ ni kumaɲɔgɔnya minisiri Dɔnnifa Fasun Kulubali ale ye kalanbulon dɔ kɔnɔ o dayɛlɛ ka ɲɛsin waleya ɲuman kɔnɔ olu ɲɛminɛli o gafew bilali la sen kan Confédération AES jamanaw olu ka furubacaw o kɔnɔna la min kɛra kununko tɛnɛ juillet kalo tile 27 san 2026 min baro furuba dayɛlɛ kɔni o kɛnɛ kan Burkina Faso ka minisiri min ɲɛsinen don Burkina Faso jamana kɔnɔdenw kɔni olu ka koɲɔgɔn ma u ka secrétaire général la n'o bɛ tali kɛ Su Ani Adrika Obolbiga ale kɔni ye ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka fara Mumu ni Sambo kan Niger jamana ka minisiri min ɲɛsinen ka furubaca ani ɲɛda kura ni yɛlɛma o donni na furubacaw ni administration o kɔnɔna na ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna hakilijagabɔ kɛ fɛɛrɛbɔ siraw kɔni olu la Confédération AES ka san fila laban in na u sera k'o min bila sen kan numérique kɔni o siratigɛ kɔni o fɛ ani ka a politiko nasiraw baara bɛɛ lajɛlen kɔni o kɛ kelen ye ani a furubacaw mɔgɔta cogoyaw ka taa se furubaca baarakɛlaw ka ɲɛnamaya kɔni o ɲɛminɛli ma ani a kiriko nasiraw ko bɛ kɛ sababu ye ka Confédération AES jamanaw ka furubaca o kow mɛn si la ani ka kɛ jɛlenya ladiriya ni tilennenya o kɔnɔna la. Jafara bɛ ale ni Numbozo o kɔni dugu fila ye Mali gouvernement tabaw ka dɛmɛ kɔni o sɔrɔ min bɛ taa se balo ale ni furaw o tɔni 48 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔko ma ni wulikajɔ kɔni min ni hakilina bɔra Mali dunanfɛ fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni na a waleyaw kɔni o lawariyara ka bɛn ni karidon ye juillet kalo tile 26 san 2026 ni dɛmɛ kɔni o sera Jafara bɛ ni ale bɛ tɛnɛnkun yɛrɛ marabolo kafo o la ale ni Numbozo o min bɛ Kwakuru o arrondissement kɔnɔna na Djene o yɛrɛ marabolo kafo o la ni dɛmɛ tun bɛ tali kɛ malo sukaro tulu ale ni nɔnɔ olu na ɲɔgɔnna ko bɔɲɔgɔnko olu de la. Sénégal jamana ɲɛma Bassirou Diomaye Faye ale ka taama o kɔni bɛ senna Bamako ale faba o kɔnɔ yanni nɔ min bɛ ka bila hakilina min kɔnɔ o de ye ka na hakilina falefale kɔni kɛ ni Mali dunanfɛ fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni u ka nafa o kosɔn n'o dɔ bɛ tali kɛ cɛncɛfuga jamanaw ka panparan o lakanako ani farinya wale kɔni o kɛlɛliko ani ka cɛncɛfuga jamanaw ka panparan sɔrɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔni o kalanso ɲɔgɔn na ani jɛɲɔgɔnya baaraw sinsiliko ɲuman cɛncɛfuga jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ani farati ni danayabaliya min n'o bɛ CEDEAO ni Confédération AES jamanaw ɲɔgɔn cɛ n'o yɛrɛ kɛra sababu ye Mali ni Niger Burkina Faso sama ka bɔ CEDEAO la janvier kalo tile 28 2024 ni o kɔni sɛbɛncɛra janvier kalo tile 28 san 2025 CEDEAO ale jamana olu fɛ. An bɛ taa kɔkan kibaruya kɔni o siratigɛ fɛ Tchad jamana ale ka minisiri min bɛ u ka kɔkanko ni diɲɛ jɛka baaraw ni farafinna ka kelenya ni Tchad jamanadenw ka kelenya kɔni o koɲɛ kunna ale ye diɲɛma o ladɔnniya ani Tchad faso jama ka yira k'a fɔ k'u ye duniya seginna tɔnba Nations Unies u ka secrétaire général kɔni o ladɔnniya ni Tchad jamana bɔli ye o yɔrɔ ma ale bɛnkan o la n'o bɛ tali kɛ CPI la o min bɛ tali kɛ u ka sariya sen 127 baaraw min b'o kofɔ ko sabula ko CPI sigi fɔrɔma ani san cɛ ko a kɔni dabɔlen don farafinna jamana olu de kɔni o kama. O bɛ dan sigi a ka bi kunnafoni sentelima olu la Maliba TV1 ale jabaranin kan an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye diɲɛ waati wɛrɛ.